An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Fo yan fo aw sigiyɔrɔ la, aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Tarata don opération soba dɔ birikiden fɔlɔ dara Luxembourg dɔgɔtɔrɔso la, an ka jamanakuntigi furumuso fɛ Keyita Aminata Mayiga, Tata Ture ani Mohamed Sidibe, olu de tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Walasa ka jamana kɔnɔdenw aminako nɔgɔya kɛnɛya ta fanfɛla la, kɛnɛyaso min n'a bɛ wele Luxembourg ka fara dɛmɛba jɛkulu dɔ kan n'a bɛ wele la chaîne de l'espoir, olu ka baara ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ kɛnɛyaso bolofara dɔ bɛna dayɛlɛ Luxembourg kɔnɔ ka fara Luxembourg kɛnɛyaso cakɛda tɔw kan, o min n'a bɛ wele centre cardio-pédiatrique, n'o ye dusukunna bana bɛ denmisɛnnin minnu minɛ olu furakɛyɔrɔ. Vraiment bi donba ye an bolo, donba don parce que anw depuis dɔgɔtɔrɔso in daminɛna dayɛlɛla 99 2000 an y'a daminɛ ka denmisɛnninw bila, denmisɛnnin minnu ni dusukunbana b'u la n'u tɛ se ka furakɛ an ka jamana kɔnɔ, an b'u bila ka taa Faransi ka t'u opérer. Mais san o san an bɛ se ka denmisɛnnin hakɛ min bila ka taa, a cayalenba ye denmisɛnnin 50 ye, alors que san o san dɔ de bɛ fara denmisɛnnin hakɛ kan minnu mago bɛ tagali la ka taa furakɛ kɔfɛ. Donc a ka ca ni san 10 ye sisan an ye projet monté ka solution ɲini cogo min na u bɛ taa opéreli min kɛ kɔfɛ an bɛ se ka o yɔrɔ ɲɔgɔn jɔ an fɛ yan, ka minɛn minnu kan ka opération k'o minɛnw ɲɔgɔn sɔrɔ ka na n'a y'an fɛ yan, mɔgɔ minnu kan ka opération k'an yɛrɛ ka maliyɛnw bila ka taa o kalan kɛ u ka se ka na o denmisɛnninw furakɛ an fɛ yan. Donc bi an bɛ yan o cadre de kɔnɔna la. Alors an ka partenaire dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma chaîne de l'espoir, u y'a projet financé an ye. O y'a projet financé donc billet aux premières pierres posées pour que dans l'avenir a ka ca Ala fɛ 2018 an ka se ka denmisɛnninw furakɛ Mali la yan ka kɛr opérer Mali la yan. Nin kɛnɛ in kan mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumuso n'o ye Madame Keyita Aminata Mayiga ye ka fara kɛnɛyaso minisiri kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen sewara ni nin baara ɲuman in ye, baara ɲuman min n'a bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnninw jigi tugu, denmisɛnnin minnu n'olu garizɛgɛ donna dusukunna bana la. Banaw bɛ bana la olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukunna bana se denmisɛnnilakaw ma. O kama a bɛ ɲini an fɛ an k'an kɔlɔsi farikololabanaw la. Bidon ye hɛrɛ don de, barisa ka ni fɛn sufaya kɛ Mali kɔnɔ koba de don, parce que an b'a dɔn dusu a bana a ka ca. A ka ca denmisɛnninw na a ka ca mɔgɔkɔrɔbaw la, k'a ye k'a fɔ ko o dɔ bɛna se ka kɛ yan, mɔgɔw bɛ se ka na furakɛ yan u tɛ taa kɔfɛ, o ye koba ye. Mais n kun b'a fɛ ka mun fana fɔ minnu bɛ nin kɔrɔ olu ye san caman de kɛ walisa nin ko in ka se ka kɛ. Ne ko n ko man ka kɛ bilen, barisa kɛnɛya ye koba de ye. N'i y'a ye k'i bɛ kuma o i bɛ nin fɛ o i tɛ nin fɛ o c'est que i kɛnɛyalen don, n'i man kɛnɛ tɛ se ka foyi kɛ. Donc fo mɔgɔw ka o bila u kun na, a kɛra dɔgɔtɔrɔw ye a kɛra infirmiers ye, k'an bɛɛ de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma walisa ko dɔw ka se ka kɛ. Ni ko daminɛna an kana jɔ, an kana ko kɛ mun b'a jɔ, an ka miiri hali ni ne t'a sɔrɔ bi sinimɔgɔw b'a sɔrɔ. Bari bɛ fɛn caman kɛ, n bɛ tile ko fɔ mɔgɔw ye n ko n'i ye syndicaliste baw ta u bɛ baara minnu kɛ u bɛ kɛlɛ minnu kɛ n'i y'a caman lajɛ u t'a nafa sɔrɔ, nafa bɛ di don min na o y'a sɔrɔ olu tɛ diɲɛ na bilen. Donc fo an ka miiri o kɔ, an kana fɔ an ka nafa sɔrɔ sisan. Denbaw denfaw u k'u janto parce que a bana caman bɛ yen, bana wɛrɛ de b'a lase denmisɛnnin ma, i n'a fɔ sɔgɔsɔgɔ, i n'a fɔ fogofogodimi, mais i n'a fɔ surtout farikolo bana ninnu. An kana n'a fɔ ko nin tɛ foyi ye nin tɛ foyi ye, fɛn belebeleba parce que kisɛ min de don a bɛ bɔ golo la dɛ ka t'i yɛrɛ da denmisɛnnin ka dusukun kɔnɔ. Dusukun kɛra façon dɔ la a bɛ komi so ni so ɲɛ kɔnɔ, datugulan de b'a la, o banakisɛ in bɛ taa o datugulan de tiɲɛ qui fait que jeliw bɛ ɲagami, denmisɛnnin ɲɛnɛkili bɛ degun, u tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye, u tɛ bonya u tɛ janya, camanba bɛ sa. Donc vous avez vu que le simple fait de négliger une maladie de la peau a bɛ se ka min lase denmisɛnnin ma, bɛɛ hakili ka to o la. Furakɛli kɔni ni mɔgɔ bana ni Ala ni kira sɔnna an bɛ furakɛli kɛ, mais min bɛ bana ni kɛnɛya cɛ o bɛ an bɛɛ de bolo dɛ, bɛɛ k'i jija k'a ka kɛnɛya kɔlɔsi pour que bana kana anw sɔrɔ, hali n'a b'an sɔrɔ an ka se k'a dɔn joona pour que a ka furakɛ
joona fana. Ni mina kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Mali jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔnna cakɛda ka dayɛlɛ. Octobre kalo tile 2 san 2015 denmisɛnnin ka dɔ furakɛra chaîne de l'espoir fɛ. Nin kɛnɛ in kan a ye tasi bila dɔnkili dɔ da ka ɲɛsin chaîne de l'espoir jamakulu ma ka fara Luxembourg n'a dɛmɛbagaw kan. Mali kɛnyɛrɛ ye jabanisow ka jɛkulu Amatel wulila ka taa foli bila Haut Conseil islamique ɲɛma la n'o ye Imam Mohamud Diko ye walasa ka t'u ka jɛkulu in tɔndenw jira la ani u ka lakodɔn sɛbɛ ka o dɔ fana d'a ma. A kɛra ntɛnɛndon de Amdala ye a ka cakɛyɔrɔ la. Usman Sogore ani Samba Tarawele olu de tun b'a kɛnɛ kan Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la. An ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. U ka tagama tɛmɛnen kɔfɛ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara fɛ Amatel Mao n'o ye Association Malienne de Télévision Libre n'o ye kɛnyɛrɛye jabaranitigiw ka jɛkulu ye n'a nun bɛ bi Mahamadu Haidara bolo o min y'u ka ɲɛmɔgɔ ye u y'u kunda Haut Conseil islamique dagayɔrɔba kan Mali alisilamɛtɔnba dagayɔrɔba laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se k'i ɲɛ da Imam Mohamud Diko kan n'ale ye Haut Conseil président ye walasa ka se k'a kunnafoni Amatel ye mun ye ani laɲini jumɛnw b'a bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka sɛbɛn dɔ di Imam Mohamud Diko ma sɛbɛn mun n'a nafa ka bon. Bɛɛ k'a faamu k'a fɔ télévision jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la. Mali bɛ cogo min na bi an bɔra gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye crise ye. A kɛla télévision ye o, a kɛla radio ye, a kɛla média fɛn fɛn ye. An bɛ se ka baara caman kɛ walasa ka se ka jamana dɛmɛ a ka se ka basigi. Kunnafonidilaw fana i n'a fɔ président Diko bɔla k'a fɔ cogo ma kunnafonidilaw u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ. Ni bɛɛ sela k'o hakilina in faamu u kan ka anw dɛmɛ Amatel kɔnɔna la télévision privée n'o ye kɛnyɛrɛye télévision u ka se ka halisa ka yiriwa ka sigi sen kan kosɛbɛ walasa ka se u ka baara kɛ jamana tagabolo yɛrɛ ni dɛmɛ ni yiriwa ni an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen Mali ka se ka sabati o kɔnɔna la. Ne kɔni fɛ nin ye ko de ye, nin ye ko daminɛ de ye. N'an ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kuma kelen fɔ ka hakilina kelen sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ cogo ma bamanankan na kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. O conseil ɲɛma Imam Mohamud Diko a ye foli kɛ ka ɲɛsin Amatel ma u ye bonya mun ta k'a ɲɛsin a ma ani u ye miiriya mun sɔrɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye. O tɛmɛnen kɔfɛ o conseil ɲɛma yira jɛkulu in na k'a fɔ a b'u ka bila la ani ka laban ka hakilina jigin kɛ kɛnyɛrɛye jabaranitigiw la n'o de ye u kɛtɔ k'u ka baaraw kɛ u k'a kɛ jateminɛ ani kodɔn caman ye. N b'a ɲini Ala fɛ télé ninnu ka se ka baara kɛ baara min bɛ kɛ jamana ma wasa ye n'o ye ka basigi ni hakilisigi ni ɲɔgɔn faamu k'o don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni ye fɛnba de Ala k'o k'a ye adamaden da ka tila ka kunnafoni k'o d'a ma allamahul bayan ka kuma walawala k'a fɔ k'a di maaw ka ɲɔgɔn faamu. Ala y'o kɛ valeur ye adamadenya bɛ min tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma maa minnu bɛ yen ni o kuma in a b'olu de bolo ka adamadenw kunnafoni ka hakili d'u ma k'u bilasira u jɔyɔrɔ ka bon adamadenya dilali la u jɔyɔrɔ ka bon jamana dilali la. Ni kunnafoni ɲuman kɛra adamaden bɛ lafiya ni kunnasiri kɛra o ye kojuguba ye. Kunnafoni ɲuman a bɛ adamaden walawala a b'i bilasira a b'a to i b'i sen da yɔrɔ dɔn. Nka ni kunnafoni yɛlɛmana ka kɛ kunnasiri ye a bɛ jamana sigi kɔ a bɛ bɛnbaliya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bisigi ni ɲɔgɔn faamuya bali k'o sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Jɔyɔrɔba b'aw bolo jamana in a sini ɲɛsigi la ni jamana in a basigi ni a hakilisigi ni a bɛnna. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kɛ ten. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Amatel n'o ye kɛnyɛrɛye jabaranitigiw ka jɛkulu ye a sigira sen kan a tɛ tɛmɛ kalo damadɔ kan wa a yɛrɛ bɛ bɛn kɛnyɛrɛye jabaraniso 23 de ma. Ɲɛmayaso dɔ fana sigilen don a tɔgɔ la n'o ye organe dirigeant mun ka baara bɛna ɲɛsin k'a janto jɛkulu tɔndenw ka nafasɔrɔ siraw banbali la. Ni ɲɔgɔn ye n'a ma tɛmɛ waati kunkurunin kan a kun cɛra ni Imam Mohamud Diko ka duwawu ye. Wasaden honorable Karim Keita a ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin denmisɛn lujuratɔw ma ni balofɛnw ani minɛnw caman dili ye a kɛra ntɛnɛndon de ye CICM na hippodrome na an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Mohamed Sidibe sɔrɔlen an ka ɲɛmadaw fɛ.
ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ka bɔ an ka jamana na. O hukumu kɔnɔna na wasaden Karim Keita ale o waleya in faamuya kosɛbɛ k'a bolo fa k'a tun k'a ɲɛsin denmisɛnnin minnu kɛra lujuratɔ ye n'u bɛ centre IMC la hippodrome na. An y'u ye u bɛ baara caman kɛla mɔgɔ caman b'a fɔ politique tɛ dɛ an b'a dɔn u ye min kɛ sisan u sera denmisɛnnin lujurabatɔ ninnu de ma yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ka ninnu faga de parce que u b'a fɔ ko an y'o caman ye ne yɛrɛ taara yɔrɔ caman na an y'a ye u b'a fɔ a ye taa n'a ye fulakɔw fɛ u ka fura k'a la a ka taa ko sa don den dɔ y'o mɛn a ba kɔrɔ a y'i ban ka dumuni kɛ mɔgɔw y'a a kɛra nara de mɔgɔw y'a ɲininka ko mun na k'a ma dumuni kɛ ja den y'a mɛn il avait 10 ans il entendait très bien donc vraiment o y'a yira k'a fɔ ninnu bɛ ka baara min kɛ ala de b'u sara sisan an bɔra dibi la ka don yelen fana na ninnu ka baara de bɛ k'a to denmisɛnninw a bɛ dɔ fana ko droit b'u bolo u fana kan ka vie comme tout le monde. O kadara kɔnɔna na Karim Keita ale n'a nɔfɛmaw olu ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o bɛnnen bɛ ka maa lujuratɔw ani banabagatɔw ani dɛsɛbagatɔw ka olu dɛmɛ yaasa u k'a dɔn k'a fɔ nin kalo belebele in min talen bɛ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ma a sabatilen don an ka jamana kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako marabolo filanan na. Bi sɔgɔmada in na an sewalen don c'est an kɔntannen don an tɛ se k'an ka nisɔndiya fɔ a dan na an kɔni b'a aw fo an bɛ honorable fo an bɛ honorable ka représentant fo Karim Keita ka représentant centre in madame Tera de centre in dayɛlɛ a kɛra an denbaw ma sababu ɲuman ye parce que an n'an denw bɛ sokɔnɔna na bana b'u la an t'a dɔn an b'u la se yɔrɔ min na anw kelen tɛ se k'u ladon mais madame Tera kɔni kɛra anw ma sababu ɲuman ye denba caman bɛ yen u n'u den banabatɔw bɛ so kɔnɔ u t'a dɔn u bɛ taa n'a ye yɔrɔ min na nin ye yɔrɔ dɔ ye centre dɔ de don hippodrome kɔnɔna na donc u bɛ se ka na n'u denw ye donc ni yɛrɛ filɛ nin ye honorable ye dɔn kɛ an ye donc ni dɔn ninnu bɛ se ka répéter donc denbaw fana k'a dɔn k'a fɔ ko jigiya dɔ b'anw ye u bɛ se ka na n'u denw ye cogoya min na balo b'an bolo nɔnɔ b'an bolo malo b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo yan nɔ donc an b'a fɔ ka aw ni ce aw ni baraji ala k'aw sara aw ka nin waliya la. Ni dɛmɛ min talen filɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu ma ni nɔnɔ b'o la tulu b'o la malo macaroni vermicelle finiw kusiw ani ganw matelaw gâteau sukaro denmisɛnninw ka kulonkɛminɛnw biscuits ballon u n'a ɲɔgɔnnaw caman ma a bɛ t'i jɔ CFA wari $3 a n'a nɔkanfɛ la min taara ka di denmisɛnninnaka ninnu ma Karim Keita fɛ. An bɛ kalo min na an bɛ dɛmɛ kalo de la an b'a kalo laban na n'a bi kɛ san o san honorable bɛ yala ka mɔgɔw ka dɔn kɛ fan caman ni aw hakili b'a la an tun kɔsa in na an bɔra commune de école la ani tailleur minnu bɛ commune de Mɛnakura kɔnɔna la n'olu ka association min sigilen bɛ an ye dɔn di nin bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na an bɛ hippodrome na yan nɔ denmisɛnnin minnu ni lujura b'u kan ni degun b'u kan an nana ka na se u ma sɔgɔmada in na Elhaji Karim l'honneur Elhaji Karim Keita tɔgɔ la ka na ni munna ye munna minnu bɛ se ka denmisɛnw dɛmɛ minnu b'u kɔlɔsi munna minnu bɛ se k'u dɛmɛ kɛnɛya ta fanfɛla la ka na d'u ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Nin waleya in a diyara nin centre ɲɛmaaw ye kosɛbɛ bari sabu k'a da kan u tun sigilen tɛ nin u ye dugawu caman kɛ ko ala ka si jan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman k'o di wasaden Karim Keita a n'a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen ma. San 2012 waati jamana ma ɲɛmaaw kun ye sariya sen dɔ ta ka dɔ fara Mali marabolo kan 11 ɲɔgɔn na o de farala Mali marabolo kan ga fila o de sera ka bila sen kan Tawudeni ani Menaka marabolo minnu ni olu bilala marabolo fɛ nka ni u ma sigi sen kan olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye collectif des régions non opérationnelles olu ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la kucalakaw u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka welewele dakan bila ka ɲɛsin Mali ma ɲɛmaaw ma ka da marabolo in bilaliko la sen kan. Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman ka ɲɛ o ko kun kan. An ko ten sariya taara kabini janvier kalo tile 31 wasabulon kɔnɔna na bɛɛ y'i bolo kɔrɔta k'a fɔ ko an jɛnna n'a ye ni dugu 11 o ka kɛ région ye ka fara 8 kɔrɔlen kan. Président min tun bɛ a waati la n'o ye Amadu Tumani Ture ale fana y'a bolonɔ bila mars kalo tile 2 k'a fɔ
wasabulon ye fɛn sariya min ta ne fana jɛnna n'a ye wa a bi kɛ o fana kɛra masi kalo tile 2 2012 a kɛ don ɲini a ko tuguni sariya in kɔnɔna na ko région kɔrɔlen minnu bɛ yen ka kɔrɔ olu bi to n'u ka nimoro ye ko Bamakɔ district o y'a damana ko ye nka région kura minnu créera ko o baaraw bɛ kɛ ka ban ka bɛn ni san 5 ye u bɛɛ ka yɛlɛmahɔrɔnya bɛ d'u ma donc o sariya min tara o batoli ɲɛɲinini o de ye anw bila nin baara in na an bɛ kɛnɛ min kan nin an tɛ mɔgɔ si to a la an bɛ an ka tagaɲɛ waleya u y'a fɔ sa u ka kuma janvier kalo tile 31 an ka dito y'a sɛbɛntiya cercle 11 bɛ Mali kɔnɔ k'olu kan ka kɛ région ye président ye étiquette nord bila le 2 mars 2012 ko n sɔnna donc en réalité depuis le 2 mars 2012 fo kana bila bi la u ka kɛ cercle kɔnɔ pour la région an bɛ weleweleda se gouvernement ma u k'a essayer ka nin ko kala teliya k'a bɛn a waati ma walasa pour que siga min b'an ka jamana an ka cercle ninnu kan dɔ tɛ bɔ a la misali la n'a fɔra ko pour tourner gansan kuta olu de bɛ taa Bamakɔ directement k'i ka papier ɲɛnabɔ n'o y'a laban yɔrɔ i bɛ taga fura Sikaso a l'a da o degun ma ne tun tɛ ka région in ye dɔw bɛ bɔ Sikaso an ti mankan kɛ mais an ko mun dira ma ni fɛn dir'i ma i bɛ wuli ka taa nɔfɛ kalo 4 de tora kalo 4 dɔrɔn tora ni kalo 4 dafara ka sɔrɔ an gouvernement ma se an mun kɛra région ye comme tɔ kɛra région na ni kalo 4 dafara an bɛna kɛ cogo di an ka laɲini t'o ye an b'a fɔ de an b'a ɲini u fɛ u ka sabali an bɛ barika da Ala ye bi an ka président yɛrɛ ale a kuma a fɔ ko a barajuru bɛ kucala donc an t'o de don an b'a ɲini a fɛ b'a dɔn mɔgɔw bɛ yan minnu bɛ se ka las'a ma an b'a ɲini a fɛ a ka an dɛmɛ an b'u deli yɛrɛ la u k'an dɛmɛ k'an ka gouverneur nommé yanni kalo 4 bi dafa cogo min na n'o tɛ a ko bɛna gɛlɛya an ma an t'a la ba kile ma parce que taa ɲɛ kɔni anw jala kama kucala cercle an tɛ se ka développer tuguni n'an kɛra région de an bɛ se ka développer o région in kɔni o tɛ dɔwɛrɛ tɛ an tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ k'an ka gouverneur nommé an b'o de nɔfɛ. Association ID Action ka baara bolodalenw a sigira sen kan sibiri tɛmɛnen CNJ ɲɛmaaba Mohamed Saliya Ture ani Madame Sempara Saran Traoré olu de kun ye kɛnɛ ɲɛmaaba ye a kɛra Bangɔni de la Amadu Kamara ani Seydou Ɲare an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Association ID Action ale ye denmisɛnnin jɛkulutɔn ye min bangera yasa ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ denmisɛnw ka baarakɛ ko u ka kalanko ani u ka kɛnɛya ko k'o sabati Bamakɔ sigida fɔlɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangɔni denmisɛnninnakaw. Bangɔni sifin denmisɛnninw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin jɛkulu in sigi sen kan k'an wele ka na a denkuni kɛnɛ kan donc an nana a ka kan hakilina min b'an fɛ an k'o f'u ɲɛna ladilikan min fana b'an bolo k'o f'u ɲɛna o ladilikan tɛ dɔwɛrɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ se k'a to u ka ko bɛ taa ɲɛ o de bɛ se k'u ka denmisɛnnin bugu mɛn si la bamananw b'a fɔ ka kuma la cogo min na donc an nana ka n'o ladilikan de d'u ma k'a f'u ɲɛna fana sifin denmisɛnninw jɛkulu camanba de bɛ kuma o kuma jɛkulu kura dɔ bɛ sigi sen kan o dugusajɛ a bɛ sa donc u k'u jija u kana kɛ dɔ ninnu ta ɲɔgɔnna ye mais u k'u jija vraiment u bolo dilen ɲɔgɔn ma a ka kɛ fɛn kuntalajan ye. Bon an ka bi lajɛrɛ in denmisɛnninw ka lajɛrɛ don an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jamana dɛmɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ n'i ye Mali jate minɛ denmisɛnnin de ka ca ni bɛɛ wa denmisɛnninw de degunnen don ka tɛmɛ bɛɛ kan an y'a jate minɛ denmisɛnnin kalankɛla ka ca u ka diplôme b'u bolo mais u tɛ ka baara sɔrɔ an y'a jate minɛ denmisɛnnin caman fɛnɛ bɛ yen Ala ma chance d'u ma ka kalan kɛ mais u bɛ yɔli la foyi tɛ ka sɔrɔ ka d'u ma donc an farala ɲɔgɔn kan k'an b'o kɛlɛ kɛ kɛlɛ in bɛna kɛ cogo di hakilina ɲuman a bɔra anw na o a bɔra diɲɛ mɔgɔ la an bɛ gɛrɛ la an bɛ se ka hakilina ɲuman in yɛlɛma cogo min na k'a waleya pour que denmisɛnninw bɛ se ka lafiya sɔrɔ.
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ide action ale kɔni ka laɲini a n'a ka wulikajɔ o ɲɛsinen tɛ dɔwɛrɛ ma koyi yaasa denmisɛnw gwɛlɛya minnu b'u kan fura ka sɔrɔ o la ka sanga ni denmisɛnw yɛrɛ ka laɲini ye. ka denmisɛnnin dilanenw don n'u sera ka hakilina nin sɔrɔ u diyara ne ye kosɛbɛ komi u senda ne senna nɔ la vraiment denmisɛnnin ninnu u bɛ ka taga cogo min na an bɛ ala deli ala ka dɔ fara a kan. Association ye association apolitique de ne kɔni bɛ mun ɲini u fɛ toujours u ka taga n'o hakilila ye u kana politique ko don a kɔnɔ u ka essayer ka baara k'a kɔnɔ u y'a dabɔ mun kama quartier ka développement ni commune ka développement u ka dabɔ o kama u ka baara k'a kɔnɔ kosɛbɛ u ka n'u bila politique ko fɛ u ka baara kɛ u yɛrɛ ka hakilila la parce que u y'a créé olu yɛrɛ y'a fɔ ko apolitique don association caman bɛ kelen bi i b'a sɔrɔ a bɛ san sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a sɔrɔ a fagara. An kɔni bɛ ala deli ala kana nin association in kɛ o ye ne yɛrɛ ka dɛmɛ b'u fɛ su ni tile. Ni jɛkulu kura in ni an b'a wele ko ide action n'a kɛlen bɛ ka gara da yaasa fɛɛrɛ ani dabali minnu bɛna tigɛ denmisɛnw ka gɛlɛyaw la o bɛɛ lajɛlen ka lajɛ denmisɛnninnaka ninnu yɛrɛ fɛ min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin u ma don n'a nataw la ide action maaw o y'u ka wulikajɔ dɔ ye. Association sigikun komi u y'a fɔ cogo min na denmisɛnninw don ka hakilina ɲumanw fara ɲɔgɔn kan n'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka hakilina ninnu ka a sɛbɛntiya quartierw bɛ développer cogo min na u bolo communes bɛ développer cogo min na u bolo ka taa se fo ala an ka frontières kɔfɛla la se ka jamana hali farafinna Afrique jeunesse bɛ se ka fanga ɲɔgɔn kan k'u kɛ fangaba kelen parce que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ du kalanbɛlɛ ye denmisɛnninw de jamana yɛrɛ ka siniɲɛsigi fana denmisɛnninw de donc ni denmisɛnninw sera ka fara ɲɔgɔn kan ni miirina la ka fara ɲɔgɔn kan hakilina la a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ jamana kɔnɔ a bɛ nɔgɔya. Wa an bɛ aw yiraw la k'a fɔ ko ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnin n'o ye ide action ye ale kɔni ye denmisɛn jɛkulutɔ ye min da tɛ politiki ko fansi la wa a ma dabɔ wariko fana kama olu kɔni ka baara ye sigida ka bɔ nɔgɔ la denmisɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ yaasa jamana ale bɛ basigi cogo min na an b'a fɔ ko ide action maaw ko u bisimila Mali kɔnɔna na. Sisan an bɛ bɔ Mali kibaruyaw la an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli la Musa Fama bɛ bi walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Gambi jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye a jira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata min na olu bi fara ɲɔgɔn kan ni ka maa kelen de bɔ k'o jɔ min bi kwada Yahaya Jammeh jamana ɲɛmaa kɔ a la min bɛ ka jamana mara Gambi kɔnɔ ni ani maa jɛ tɛ Adama Barrow a si bɛ san 50 ani san 1 na fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko Parti démocrate unifié UDP o maa ɲɛmaa don dimanche don fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan olu ka cɛbaw bɔra marabolow kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la Gambi ni kana bisimila minɛ faaba kɔnɔ Banjul fanga ɲini jɛkuluw ka maabɔ nane kalataw kɛlen u ko maabɔ minnu ma ko déléguéw 308 olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Adama Barrow o ye u ɲɛnama ye délégué bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan 487 don Adama Barrow in yɛrɛ maa don min dɔn bɛ kosɛbɛ Gambi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna nafoloko ta fa fɛ a dɔnnen don ni fɛn min ye o ye soko ta fa ye ni dɔw ko immobilier fanga sinamatɔ ɲɛmaa wɛrɛw minnu fɛnɛ kun bɛ ka cɛbɔya ɲini fanga sinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu binaku ka Hamaba bɛ o la Halifa Sallah bɛ o la ani Dr Lami Bojang maa min na ni maa fanba y'a yira k'a fɔ Adama Barrow de bɛ kɛ u ka maa ye ka i kɔ da Yahaya Jammeh jamana ɲɛmaa kɔ a la Adama Barrow yɛrɛ sɔrɔla ka kuma ta k'a jira k'a fɔ Gambi ka den fanba bilama fɛn min ka di u ye san 22 fanga min kɛra diyagoya ni gɛrɛndɛ kɔnɔ k'a sera ban ye sa o kumana Yahaya Jammeh ka fanga ko ni ala sɔnna ma olu bɛ fu siri a da la wete kɛ so kɔnɔ Yahaya Jammeh Gambi jamana ɲɛma san 50 ani san 1 don ɲina a bɛ ka Gambi jamana mara ɲina ye a san 20 ani san laye février kalo tɛmɛnen jamanakuntigisigi kalata min kɛra a y'a yira k'a fɔ a ye sebaya ta o la k'i coko a ka fanga ɲini jɛkulu Alliance pour la réorientation et la construction patriotique APRC a n'o jɛra ka baara in kɛ a yɛrɛ nana fanga na ni kafo jaso dɔ de ye ni o ye coup d'état ye nka senfɛ joli ma bɔn san 1994 san 1996 Yahaya Jammeh ye kalata dɔ labɛn ni ka laban k'i coko kabini o de kɛra sa kalata o kalata mana labɛn a fɛ ale de bɛ kɛ sebaya tabaa ye a bɛ jamana ɲɛmaya la ka na se bi mɔ Octobre kalo tile 26 tɛmɛnen Yahaya Jammeh a ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI tɔnden ɲa ko Gambi sen bɔra a lɔ ko barisabu ka d'a kan ko kiiribulon in k'a ɲɛsin bɛ farafinna dama de mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna farafinna ma ɲɛmɔw ŋwara bɛ da olu de la kiiribulon in fɛ
mata ani maa kelen Maroku jamana kɔnɔ olu de welela bɔgɔ jeninen kan ka sababu kɛ lakana tigilamaw ye maa min ka jɛgɛmina puruti a la u kɛtɔ ka nbɛdakana maaw lawuli ni u yɛr'u bolo olu sigin bɛ siraw kan Mohsin Fokiri ni a ka jɛgɛ ɲini dɔ lakana tigilamaw la bɛɛ ni bolila ka yɛlɛ a ka maa 11 ninnu minɛnen don k'a fɔ u bi sɔn ka ye siganamaw la minnu kɛra ko in ngolokoloba ye fɔ ka taa se Mohsin Fokiri faali mɔ mata ani maa kelen ninnu dara jɔ kiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ tarata don novembre kalo tile gali dugula u ko dugu min ma ko Al Useima ko in yɛrɛ kɛra dugu min na kɔni ko in gɛlɛ Maroku ka den fanba kun y'i ka nisɔngoya jira jango a bilalen kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni o ye subahana mansin internet ye bɛɛ ni bɛ ka yɛlɛ Mohsin Fokiri ka wali kelen a nɔɔni ne a kɛra dusukun gami ye maa caman bolo nisɔngoya taamaw kɛnɛw kun sigira Maroku fan caman fɛ fɔ a kɛra sababu ye Mohamed VI masakɛ min bɛ Maroku jamana kunna ale y'i to a ka taamaw na farafinna jamana kɔrɔ yanfanw fɛ ni nka a ka minisiri bila kana kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma o kana dusukun gami kɛ ni Mohsin Fokiri n'a nɔfɛmɔgɔw ye k'a dɔn k'a fɔ ko in a ye bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔ wa jamana ɲɛmaaw yɛrɛw fɛnɛ tɔɔrɔ la. Centrafrique jamana kɔnɔ Faranzikaw ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko Sangarissa ntɛnɛn dɛmɛnen Faranzikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma Jean-Yves Le Drian ale nana taama na Centrafrique faaba kɔnɔ Bangui taama min senfɛ ni a ye a jira k'a fɔ olu kɔni ka baara kɔni zele ye nin ye a da la nka Centrafrique ka den fanba kɔni gɛn bɛ ka jɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Anise Georges Dologele ale min ni jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na ni a da tora ale la a ko tiɲɛ don ale bilama fanga sinamatɔn ɲɛmaa don nka ale bilama jɔrɔlen don Faranzikaw ka kɛlɛbolo Sangarisi ma nata ka bɔ Centrafrique jamana kɔnɔ jamanadenw bɛna kɛ cogo jumɛn barisabu ka da ka bibi na i b'a ye k'a fɔ bɛnkan manga o n'u bira ka don barisabu ka da ka kalata de kɛra ka na ni jamana ɲɛmaa ye ko nka ko kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ kulu maramafɛntigiw yɛrɛ dama bɛɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ ka ɲɔgɔn bɔnɛ niw na ka labanna ka maa nanamasumanenw fɛnɛ bɔnɛ u ni na k'a b'i n'a fɔ babuguni baara o kumana ni Faransi jamana kɛlɛcɛw bɛna taa ka bɔ Centrafrique jamana kɔnɔ yala Centrafriquekaw nin ye u totɔ de ye u dunwara bolo sa wa o ɲininkali tɔmi bɛɛ Georges Anise Dologele ka fɔ la Beatrice Epaye ni ale bɛ wasabulon kɔnɔ a bɛ jɛkulu fɛnɛ ɲɛmaaya la wasabulon kɔnɔ min ɲɛsin bɛ wasabulon ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma u k'a ma ko commission des affaires étrangères ale ko Faransi kɛlɛbolo Sangarisi bɛna taa ka bɔ Centrafrique jamana kɔnɔ olu fɛnɛ jɔrɔlen don jamana ferekelen don kuma bɛɛ mɔɔw bɛ ka bɔnɛ u ni na o kumana Manuel Valls ni o ye Faransikaw ka minisiri ɲɛmaa ye ale fɛnɛ bɛ taama minnu na farafinna tile bi yanfanw fɛ Togow ni Kolowariw a ye fɛn minnu fɔ k'a to o yɔrɔw la k'a fɔ Faransi tɛna na Centrafrique jamana ye a dunwaraw bolo k'a to u bolo olu jigi bɛ Manuel Valls ka o kumaw kan u b'a fɛ fana diɲɛselikɛna ni tɔma Nations Unies ka kɛlɛbolo min fɛnɛ bɛ Centrafrique ni o ye MINUSCA ye o ka lajɛ k'o kɔrɔ don layiduw minnu fɛnɛ taara u ye Faransi surasiya minisiri fɛ ni o ye Jean-Yves Le Drian ye o layiduw fɛnɛ ka bɔ o siraw fɛ k'o y'u ka laɲiniw ye. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ yen lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisiw olu ye a jira k'a fɔ u ye maa dɔ minɛ maa min ye siganama ye u ko maa siya minnu ma ko espion tɛ dɔwɛrɛw ye maa min bɛ ci a ka taa kow ɲɛɲini dogodogonin dugu la gundula kow k'olu ɲini ka na niw ye k'u di a cibaa ma walasa cibaa bɛ se k'o ta k'o k'a ka kɛlɛkɛ bere ye nɛnɛndo lakana tigilamaw y'a jira k'a fɔ maa minɛnen y'o dɔ de ye nka Congo Kinshasa bina k'u kama caman y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin jɛkulu minnu wililen bɛ k'u jɔ bi ko fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka taa ka bɔ fanga na ko mandat dafara Lucia bɛ o la Filimbi bɛ o la ko wa ko maa minɛnen ko espion do ko espion tɛ ko Filimbi tɔnden do Arsiel Beni a yɛrɛ tɔgɔ y'o de ye a minɛna lakana tigilamaw fɛ telefɔni de kun bɛ a bolo wa o de kɛra jalaki kun ye ko a kun bɛ ka espionnage de kɛ ni o ye k'i dɛn ka fɛn dɔ ta ni ka sɔrɔ k'o ci maa min y'a bila baara in na walasa u bɛ se k'o kɛ a ka kɛlɛkɛso ye ka jamana mago sa o jalaki de bin bɛ a ka bi nka kanubaw ye a jira k'a fɔ a kun bɛ ka polisiw ka lakanaso yɛrɛ komisariya a kun bɛ k'o ja de ta polisilakaw bɛ to ka bɔlenw ni donniw minnu kɛ ni maa minɛnenw ye a kun bɛ k'olu jaw de ta barisabu ka d'a kan ali ni olu bɛɛ lajɛlen ye tɔn kelen kɔnɔmaw ye Filimbi o kumana u bi bɔli ni doni min kɛ maa t'a dɔ ta bi kɛ ni u ye yɔrɔ min maa t'a dɔ bɔ bi kɛ ni u ye yɔrɔ min yala u t'a dɔ faali yɔrɔ de la wa o kumana ni maa sɔrɔla ka jaw ta ni don min na n'a kuma ko ka binna
ja bɛ se ka kɛ seere ye u taara fa min bɛ u ka sidɔn u bɔra bɔ cogo min fɛnɛ na o n'a sidɔn o se film bɛ kanubaw ko Mayinga baara kun y'o de ye ko nka ko espion dɛ i n'a fɔ lakana tigilamɔgɔw bɛ k'a fɔ cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri tɛmɛnen nin denmisɛnnin jɛkulu in n'a bɛ wele ko film bi a ma 6 de minɛna lakana tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka mɔɔw bali u ka muɲuko maɲaka la jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko trouble à l'ordre public ka sababu kɛ farafinna tɔnba Union africaine bolofara min bɛ Congo faaba la Kinshasa u kun taara nisɔngoya kɛnɛ dɔ sigi senkan ye ko fɔ farafinna tɔnba Union africaine ka wajibiya Joseph Kabila ma a ka taa ka bɔ fanga na ɲinan zaa kɔnɔ. Sananga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la Coupe du monde Russie dolanti éliminatoire kadara kɔnɔ novembre kalo tile 12 Mali jamana ani Gabon de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na Mali samatasegaw ka sugantilikɛla a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan dantigɛli bɛ kɛ Isuf Kulubali ani Samba Traoré de ka ɲininkali galamani na. C'est la gagner, mais la gagner, il faut avoir des arguments. Amener aux arguments du Benini. Ko faranga côté là pour qu'on se gagner le 12. Bon, déjà en bas à la fin joueur nous convoqué le Flenangu Bessro. Donc il y a championnat d'amener vendredi et bon donc quatre coupe d'Europe donc quatre fait na amena la fait na mochi sur la dernière fois ici faut quatre après derrière journée 4 joueurs ont été touchés blessés donc il était longtemps état doit faire règlement ni c'est compliqué, donc je pense que dans le futur, nous avons ballon temps, administration la situation pour la composition des listes. Un chance de sélectionneur, bon, ouverture de l'Europe Café, nous avons millions de dons, et je vais retourner parce que professionnels nous, nous TC. Donc, j'ai effectivement match banado mon anayon sur un bébé de la match la donc anya soro bon odu saje da kunganga fenge non pardon akunganga fenge lundi échographique donc ayoke résultat au fena bon okoko avait parfaitement d'amener semaine na c'est un garçon c'est le capitaine bon mais à fana Malika na bon kada e ka fait donc je pense qu'il avait récupéré ka ben fait ni semaine avec deux groupes là ka barake donc je vais faire des semaines et on va le récupérer la semaine prochaine. Bon, Kabala côté Ambulo, avec comme il a dit que maintenant il n'a pas yeso bana, il veut doit connaître donc il donne à Yasro fendo abe hier au mena d'aller hier croire mena abe mena mais Cleveland ya d'aller jima bo fait ma bon au maîtriser Ambulo, on me yoro demander à me faire travailler ka baraka Kabala de Eglita depuis donc fait nos imperfections de voilà mais autorité ni fédération a fait un café avec prêt pour le 12 le regroupement du 12 ne pas comment tambi par exemple parce que ne pas mananga mais sinon aller comment les fait ne manga comment mais a obena comment pour que ne ga sika comment anga auditeur munu be bamananga munu teto quand même donc équipe du do bena joro du do en même temps que ambola salema hakil na on y fait et maintenant amenion réuni café décision fait café en bé impliqué le là donc avocat kelendo ka barake ote mo kuru kono parce que kuru munganga so ya bedi mais comment perdre donc si ça m'a faut kono même si ka kono so mako olu fana fait olu be kono so fait donc calcul be ote donc en bas il match par match en bé barake pour que engagé ka faire sur dimanche le 12 déjà en bas il y a la faire la qu'on pour gagner pour que repositionner. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na laseli nata ani Musa Fɔnba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma.